Mali jamana olu yɛrɛ kɔni kun ye MINUSMA kɔni ka baara dɔ kɔni jɔ nka ko o baara ninnu kɔni bɛna daminɛ tuguni. O tɛmɛnen ka bɔ yen Luxembourg jamana ale kɔni ye $3 miliyɔn 3 kɔni di Mali ma ko ka kɛ dɛmɛ kɔni ye. Ani n'o tɛmɛnen ka bɔ yen Sikaso mara la ko jagoya furu ale yɛrɛ ni furu joona kɔni bogotigininw kan sigikafɔ dɔ kɔni kɛra o hukumu kɔnɔna la. O tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni min ye Mohamed Kamara ni ale y'an ka balontanaba ye ko ale yɛrɛ taara Monaco kɔni maaw kɔni fɛ. An balimaw a bisimila yi an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruya ninnu kɔni na k'u ɲɛfɔ aw ye. Ayiwa an ka kibaruya fɔlɔ o kɔni bɛ boli min kan o de ye k'a fɔ min ye MINUSMA mɔɔw ye n'o olu kɔni kun ka baara dɔw kɔni jɔlen kun don an ka jamana kɔnɔ ko o baara ninnu kɔni daminɛra kura ye tuguni. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko Stéphane Dujarric ni ale yɛrɛ ye Nations Unies mɔɔw ka kumalasela ye ko ale bɔra k'a jira k'a fɔ min ye tarata dɔ ye uti kalo tile 16 kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko MINUSMA mɔɔw kun ka rotation min kun jɔlen don ko o baara ninnu kɔni bɛ ka segin kura ye an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa hakilina jiginna an b'a jira k'a fɔ ni baara ninnu kɔni ma jɔ dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana finitigi minnu kɔni nana an fɛ n'u olu kɔni bɛ 49 kɔni bɔ ɲɔgɔn bɔ ko a jira k'a fɔ olu kɔni nana u mana sariya yɛrɛ kɔnɔna la nka u nali fana la a jira k'a fɔ fana k'u nana MINUSMA ka rotation de kɔni sen fɛ. O fɔnkɔɲɔgɔnya ani o lakanabaliya minnu bɛ yen nɔ o de kun na min yɛrɛ an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ k'u ka baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ fo sɛgɛsɛgɛli ka kɛ o hukumu kɔnɔna la. Ayiwa an bɛ segin k'a fɔ hali bi o de kɔnɔna la ko ni baara ninnu kɔni jɔra nka a jira k'a fɔ ko baara ninnu kɔni daminɛra kura ye sabula min ye tɛnɛ tɛmɛnen ye ko Bangladesh mɔɔw kɔni ka MINUSMA la ko olu yɛrɛ dɔw kɔni sera an fɛ yen nɔ wa k'a kɔn fana Senegali cɛden 80 min kun kan ka na an ka jamana kɔnɔ ko tarata don ko kunfɔlɔw kɔni nana olu la. Ayiwa min yɛrɛ ye Nations Unies mɔɔw kɔni ka kumalasela ye a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ Mali kɔni jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ u ka ni hakili ɲuman in kɔni na wa min yɛrɛ ye jamana fɛn fɛn bɛ k'olu dɛmɛ n'o bɛ jamana 60 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ walasa bɛn ani sabati ka na a Mali la ko b'u bɛɛ lajɛlen kɔni fo ko sabula olu ka baara in kɔni laɲini fɔlɔ o de ye k'a fɔ lakana ka segin ka na Mali kɔni na. O tɛmɛnen ka bɔ yen Luxembourg kɔni ka dɛmɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin Mali ma ko olu kɔni ye $3 miliyɔn 3 kɔni di Mali ma. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko programme PAM ni an b'a fɔ ma olu ye cɛkɛda n'u b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna olu ka baara bɛnnen don ka maaw dɛmɛ baloko dɛsɛ bɛ maa mun na. Ayiwa ko olu b'an fɛ kabini wagati jan wa u bɛ baaraw kɔni na ko u ka baaraw kɔni sen fɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali population dɔw kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sen tɛ maa minnu ye ko baloko dɛsɛ kɔni b'u la o de kun na ko Luxembourg mɔɔw kɔni ye ni dɛmɛ in kɔni kɛ. Ayiwa ni dɛmɛ in yɛrɛ kuma yira ONU mɔɔw kɔni ka bɔlɔlɔ sira dɔ kɔni kan k'a jira k'a fɔ ko Luxembourg kɔni bɛna dɛmɛ kɛ population dɔw ye Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛsɛbagatɔ minnu bɛ Mali la wa ko o dɛmɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ t'i jɔ fo $3 yɛrɛ kɔni miliyɔn 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Jagoya furu ale kɔni ni bogotigininw ka furu joona olu kɛlɛli kan an ka jamana kɔnɔ Sikasokaw kɔni ye sigikafɔ dɔ kɔni kɛ o hukumu kɔnɔna la. Ayiwa a jirala k'a fɔ min ye uti kalo tile 17 ye Sikaso dugu kɔnɔna la ko dutigi 50 ale kɔ ale ni diinɛ ɲɛmɔgɔ caman k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ka sigikafɔ kɛ walasa ka ɲɔgɔn hakilina falen falen bogotigininw kɔni ka furu joona ani jagoya furu kɔni kan sabula kɔlɔlɔ caman kɔni bɛ ni waleya ninnu na ka ɲɛsin an ka denmisɛnninw ma o de kun na ko u kɔni ye ɲɔgɔn hakilina falen falen wa ko u ni min yɛrɛ ye Muskoka o maaw kɔni de kɔni sigira ka kuma ani Sikaso yɛrɛ kɔni kɛnɛya tigilamɔgɔw ko olu ye ɲɛfɔli caman kɛ ni makofɔli ninnu ye kɔlɔlɔ min bɛ ni ko ninnu na musow kɔni kan an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya min b'an bolo o de ye k'a fɔ Mohamed Kamara ni ale yɛrɛ kɔni ye Mali kɔni talontanaba ye ni ale dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko ale taara AES Monaco kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko karido uti kalo tile 14 kɔnɔna la Mohamed Kamara kunnafoni y'a jira k'a fɔ kun bɛ équipe min na ni o tɔgɔ ye ni ale kun bɛ Salzbourg la k'ale bɔra ye ko k'i kun ɲɛsin Monaco kɔni kan. Ayiwa Mohamed Kamara bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ale ye milieu de terrain ye ni a kɔni nɔ ka teli kosɛbɛ wa a bɛ se balontan na o de kun na ko ni makofɔlen kɔni taara Monaco kɔni na wa nin ye kunnawoloba ye Mali yɛrɛ kɔni jamana ma k'a jira k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ u bɛ ka taa an ka jɔnjɔ kɔni jɔyɔrɔ fa yɔrɔ wɛrɛ la wa Mali yɛrɛ tɔgɔ bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ka sababu kɛ a ka nin baara ɲuman in kɔni ye wa an b'a jira k'a fɔ Monaco mɔɔw kɔni ka tali duurunan ale kɛra o ye ɲinan san kɔni kɔnɔna la wa ko ani Monaco kɔni ye contrat signé ɲinan fo ka taa bila 2027 kɔni na. Ayiwa an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka yen k'a ma hɛrɛ ye wa Ala ka Mali yɛrɛ kunnawolo kɔni kɛ a la. An balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.